Salam alaikum ne ka abonné o. A bɛ nin video in a b'a partager kosɛbɛ k'a di ɲɔgɔn ma. Ni ye an ka ɲɔgɔn bilasira. Bɛɛ lajɛlen k'i miiri, bɛɛ lajɛlen k'i hakili jagabɔ. O la bɛɛ bɛna dɔn mɔgɔ si kelen tɛ dugukolo sanfɛ ni tɛ fili. Mais ni filila don min na i ka se ka bɔ k'a fɔ mɔgɔw ye ko ne filila nin na. O de ka ɲi. Karamɔgɔ b'an waju. Ni karamɔgɔ fɛnɛ sira bila don min an fɛnɛ ka kɛ mɔgɔ ye an ka kɛ hakilitigi ye an fɛnɛ k'u waju walasa u fɛnɛ k'a dɔn k'u filila. Mais n'an y'o karamɔgɔw to fili fɛnɛ kɔnɔ vraiment o cɛ man ɲi. Tiɲɛ yɛrɛ la jɔn dafalen tɛ Ala n'a ka kira dɔrɔn pe de dafalen don sinon jɔn dafalen tɛ. Waati tɛmɛnenw na an tun b'a mɛn karamɔgɔ dɔw ka wajulu la a m'a fɔ ko misiri yɛrɛ jɔli ye haramu ye dɛ, mais misiri jɔcogoya n'a kasabi hakɛ min bɛ don a la wari hakɛ min bɛ don misiri la ani a jɔli kisa cogoya a ye o misiri jɔli haramuya a ko Ala yɛrɛ de ko ten. Bon a waati la nkalon ye haramu ye ne ye wajulu in lamɛn kuma in ye ne yɛrɛ kun minɛ kosɛbɛ. Cogo di? A ko ka misiri jɔ million 20 walima million 10 walima million 30 ka o ta k'i bi to don misiri la ko Ala ka so. Jɔnniw ka wari don dɛsɛbagatɔw fantanw olu de ye dɛrɛmɛ fara ɲɔgɔn kan ko k'a don misiri la. Bon o misiri a ko mɔgɔ o mɔgɔ ye misiri jɔ million 10 i ye misiri jɔ million 20 mɔgɔ o mɔgɔ ka wari farala wari ka k'a misiri jɔ tant que an ka jamana in kɔnɔ silamɛw bi yan silamɛ fantanw bi yan u balo jɔrɔ b'u la u siyɔrɔko jɔrɔ b'u la ni maa o maa y'i tɔgɔ da ko silamɛ ka taa kasabi million 20 ɲɔgɔn kasabi don misiri la ko Ala ka so do ko Ala ka so tɛ ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la bɛɛ wa ko Ala yɛrɛ de ko ten ko mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛrɛmɛ farala ɲɔgɔn kan k'a misiri jɔ k'a bɛɛ k'i labɛn ko Ala de ko ten mɔgɔ mɔgɔ wari fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen k'a bi don jahanɛmɛ kɔnɔ. Ko fantanw olu de ni wari in ka kan wa walima Ala ka misiri de. Fantanw ni wari in de ka kan wa walima Ala ka misiri de. Yɔrɔ ni kuma kɔni fɔtɔla wallahi nin ka di nintigi bɛɛ nin ka di maa ɲuman bɛɛ nin ka di Ala jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen nin kumakan ka d'a kan misiri so dɔ de don ni mɔgɔ bɛ taa Ala ɲini a kɔnɔ. Mais n'i ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ taa Ala ɲini so kɔnɔ fɔlɔ o b'a sɔrɔ mɔgɔw kɔnɔbara o falen don. Mɔgɔw kɔnɔbara o falen don. Ne fɛ ale ko ale fɛ silamɛ fantanw olu de ni wari in ka kan ka tɛmɛ Ala ka so kan. I y'a faamu ka olu bɔ kɔngɔ la k'olu bɔ minɔgɔ la olu ni o de ka kan ka tɛmɛ million 20 in walima million 10 in a ka taa don misiri la ko Ala ka so ko mɔgɔ mɔgɔ ye wari don a la k'a bɛɛ lajɛlen k'i labɛn k'a bɛɛ bi don jahanɛmɛ la. A ko Ala ko ten. A ko Ala ko ten anw kunfin minnu y'a mɛn a diyara an tulo ye an y'a minɛ an ye baara kɛ ni a ye wa ka baara kɛ n'a ye dama dɔrɔn tɛ dɛ. Karamɔgɔkɛ in ka jɛkulu anw yɛrɛ tilala ka don a la ne yɛrɛ Musa min filɛ ka kuma ne donna jɛkulu in na. O de la adamaden kana kɛ bagan ye ka tugu mɔgɔ la ten abada fo mɔgɔ ka sɔrɔ n'i filila don min na i tigɛ ka se ka minɛ mɔgɔw fɛ wa i yɛrɛ ka jɛn n'a ye ko nin waati in na ne tu filila walima ma fili dɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔnna kɛ n bɛ sɔrɔ sitanɛ de bolo sitanɛ de selen ninnu na a ye dugawu kɛ n ye. Mais maa si tɛ sɔrɔ
ka ladɔnniyali kɛ maa si ti sɔrɔ k'a fɔ karamɔgɔ e tun ye nin fɔ kunun nka i bɛ ka nin fɔ bi ta esike ni mɔgɔ y'a lamɛn a bɛ mɔgɔ hakili sɛgɛn dɛ a bɛ mɔgɔ hakili degun kunfinw ne ni ɲɔgɔnna kunfinw a ye hakili dayɛlɛ dɔrɔn a k'a lajɛ ala nan'i to a ka masaya la ala nan'i to a ka masaya la o karamɔgɔkɛ kelen n'o ye ne yɛrɛ karamɔgɔ ye o karamɔgɔkɛ kelen a bɛ ka misiri jɔ bi ko miliyari 10 laselikɛla yɛrɛ ko kɔsa in na ko miliyari 10 dɛsɛra misiri in na ko k'a cayara k'a taara jɔ fɔ miliyari 15 la wallahi suma billahi suma tallahi tɔn in kɔnɔ fantan minnu bi tɔn in kɔnɔ tɔn foyi ti diɲɛ kɔnɔ a bi tɔn min kɔnɔ a ka tɔn fantanw bon an bɛna segin hakili ma ka segin ka adamadenw yɛrɛ ɲininka u k'an jaabi u ka segin ka mɔgɔ k'u hakili dayɛlɛ quoi mɔgɔ k'u hakili dayɛlɛ mɔgɔ bɛna faamuyali kɛ miliyari 15 a y'a lajɛ dɛ a y'a lajɛ miliyari 15 miliyari 15 in na fantanw ka dɛrɛmɛ de faralen don ɲɔgɔn kan o miliyari 15 in est-ce que n'a tun sera ka jɔ ka misiri kelen izini kelen misiri kelen miliyari 15 an k'a yɛlɛma an k'a bɔ misiri la an k'a kɛ izini ye est-ce que ni izini 2 tun sera ka dayɛlɛ miliyari 15 in na walima izini 3 n'a tun sera ka dayɛlɛ miliyari 15 in na tɔnden minnu bɛ yen ni se t'u ye dabali t'u ye est-ce que o mɔgɔ joli tun bɛna se ka baara kɛ izini in kɔnɔ n'u ka gɛlɛya bɛna nɔgɔya cɛ joli tun bɛna baara kɛ izini in kɔnɔ tɔn kɔnɔ muso joli tun bɛna baara kɛ izini in kɔnɔ tɔn kɔnɔ a tun bɛna cɛ joli ka gɛlɛya ban a tun bɛna cɛ joli ka kamanagan ban a tun bɛna cɛ joli ka tɔɔrɔ wuli tɔn in yɛrɛ kɔnɔ ni miliyɔn 20 misiri jɔbaga a n'a dɛmɛbagaw ni ala ko k'olu bi don janɛmɛ kɔnɔ ne bi ɲininkali kɛ mɔgɔ minnu ye dɛrɛmɛ fana fara ɲɔgɔn kan ka misiri jɔ miliyari 15 yalima ala ko cogo di olu bi don janɛmɛ de kɔnɔ wa walima ala bina janɛmɛ wɛrɛ de prévoir olu ye wa walima ala bina jumɛn prévoir miliyari 10 walima miliyari 15 misiri jɔbaga ye mɔgɔ k'u hakili dayɛlɛ ni misiri jɔkun ye ka ko dɔ de natɔ ɲɛsigi sini ni ala ka so tɛ tiɲɛ na ne bɛ fɛ k'a dɔn nkalon ye haramu yɛrɛ ne bɛ fɛ k'a dɔn miliyari 10 miliyɔn 10 miliyɔn 20 o misiri jɔbaga ani mɔgɔ ka dɛrɛmɛ donna la n'olu bɛɛ k'u labɛn ni ala bɛ taa olu don janɛmɛ kɔnɔ yalima karamɔgɔw n bɛ ɲininkali kɛ miliyari 15 miliyari 10 o misiri jɔbaga ani mɔgɔ min ye dɛrɛmɛ fara ɲɔgɔn kan o misiri ka jɔ ani mɔgɔ minnu ye dɛmɛ di o misiri ka jɔ yalima olu bɛ taa min n kɔni b'a dɔn arijinɛ ko kɔni kuma t'a la ayi kuma bɛɛ fo k'a fɔ k'olu bi don arijinɛ kɔnɔ ayi non kuma bɛɛ fɔ o an bɛ fɛ k'a dɔn tiɲɛ na ne bɛ fɛ k'a dɔn miliyari 15 misiri jɔbagaw ala i bɛna olu bila ka taa min ala i kumana fana ka kuranɛ kɔnɔ wa walima ala ma kumaw ka kuranɛ kɔnɔ de karamɔgɔw a y'an bilasira a ye video in kolonkolon fa ka mɛn u ka an bilasira anw ye kunfinw de ye nka nin ye kunfinw ka hakili jagabɔ ye karamɔgɔ kumakan nɔfɛ ka tila ka ɲininkali kɛ a la wa kunfin bɛɛ lajɛlen k'i hakili jagabɔ kuma in na awɔ kunfin bɛɛ lajɛlen k'i hakili jagabɔ
an bɛna kasɛti wɛrɛ